Tugolo tigi ye jɔn ye, dugukolo tigi ye jɔn ye, dugukolo maralen bɛ jɔn na.
akele ne dugukolo dabi fila ni sisan k'ale ye dugukolo tigi de ye awɔ n'an tɛ bila n'i taara Kulukoro jinɛ dɔ bɛ kulu dɔ bɛ Kulukoro a fɔra yen ma ko ɲanankuru jinɛw bɛ ɲanankuru la dɛ n'an tɛ bila marifalen kamalen tɛ se jamu min bɛ Konate jamu min bɛ Keyita ye n'an tɛ bila olu tɛ se ɲanankuru la wali Sumaworo Kante a turuna ɲanankuru de la jinɛw bɛ ɲanankuru la jinɛw tigi ye jɔn ye Kaja Kamara de ye Samauru si jinɛ bɛ jɔn bolo Kaja Kamara de ye Kamara tɛlu dira jɔn ma jinɛw ka tɛlu dira jɔn ma jɔn kɔrɔbɔra n'u dɛsɛra la Kaja Kamara de ye Kamara face à face ani Seguba Traoré de ye face à face kɛ a filanan ye Gabon Jɛlikɛ de ye ne de pied tigɛ ka bɔ Gabon ko n ye jinɛtigi lasi tɔgɔmɛ jaga maa ye ni maa dɔ tɛ kelen ye i bɛna maa dɔw nɔfɛ i bɛ fɔ a tigi kɔ k'a sɔrɔ a ma sa su ma don a balolen don an ko an bɔra f'i ma ni wulila k'i bɛ taa maa fɛ e wulila ni hakilila min ye e m'o tigi sɔrɔ hakilila la Ami Dabatɛ i fɔra a tigi kɔ ne nana n y'a sɔrɔ Jɛlikɛ b'i bolo ne nana n y'a sɔrɔ jama b'i bolo ne nana ne y'a sɔrɔ kusa min b'i bolo nkalon t'a la kusa min b'i bolo lasi jinɛw ka kusa de b'i bolo n y'a sɔrɔ jinɛw ka kusa de b'i bolo jinɛ ni mɔgɔ tɛ kelen ye dɛ jinɛ i ni su jinɛ i ni su jinɛ i ni su wɔrɔba i ni su nana i ni su nanaminɛŋana i ni su jinɛw baba jinɛw baba jinɛw baba dɔnnikɛlaw baba jinɛw sɔnna awɔ jinɛw sɔnna bilayi lasi jinɛw sɔnna ni jinɛw ma sɔn du 50 ni du 3 mɔgɔ tɔw tɔgɔ Bamakɔ k'i ye dɔnnikɛla ye a ye du 53 maison a y'o de to Bamakɔ yan du 50 ni du 3 o tigi de ye lasi ye jaa jinɛ ko tɛ nkalon ɲɛbɔ ye nka caman de y'a nkalon da a yɛrɛ la jinɛw b'i bolo ka lasi hinɛ dɔnnikɛlaw la hinɛ jinɛtigiw la hinɛ Bamakɔ jinɛtigiw la walisa u na dɔɔnin sɔrɔ n'o tɛ jinɛtigiw seginna u ɲani na parce que u bɛ nkalon de kun na lasi e bɛ tigɛ de kun na Makaja i ni su Musa ni Konate i ni su Kurana Kamara Mode i ni su Mandetigi i ni su Afrika University i ni su Kodi Barika ka lasi i ni su Gambia ka lasi i ni su Mo president de la République ka ko bila Alassane Ouattara ko lasi Kamara lasi abe e bolo de lasi ala ya di made ala sonni ma sonte kelere na filiya kunye to lasi de iya ka wanda ke bila kuma la iya ka wanda ke ji ni ala sonna ma dɔnnikɛlaw b'a mɛn ni ala sonna ma Afrique b'a mɛn Europe b'a mɛn Amérique b'a mɛn wari ka wanda ke de bɛ kuma depuis ala ye ne da ne ma tugu de la kolon wala Kamara télévision su Solo por el café
kamara du tara di bamanda ajuru de fale la si kamara nyone fo jeli hami be sera tamala mali ndeduma jeli musulu be falo di ko kala bare jeli musulu awdi jeliya seri ko ko jeli jella ni imai ungal bayro ibade achi ni ungal bayro chaadro ibe be mal sansidi ne afo mon la si ni jeli babulu gabo jeli ge fana farala o jeli ga kakata ni jeli muso babulu ne fumuso gabo jeli muso fana kera atai wari jeli fana ka ko gabo kana mali kono ya kana jenetigi de afo gabo jeli ga wala allaba me ge gabo jeli ge parce que ko tege tuguni lesi inewa ko sakuru sa de ka fo ko so ko ka bona wula kono ka bona so ko do so aw na te wula fara do so sigide na tina ina so ina ko kata do ni wula kono kana hala do ma bona ina so ina ko lasi lamina lasi iya da ko na kila mi fo ka wonde ya jaranye nyode fo wo ni yala ka yala ni be dokotoro ni se dokotoro ba ina kana be dokotoro ni bolo no be be dokotoro to tamayala ne sera na dokotoro de ba ka sika ba tena ti da se ni ho ni ke yala sa ka pure la si e ya puru de be ma se la si ko la si la bro la ni no be dokotoro de de la si ko fora ne do ni ne ka sa ka jogara be ke do Congo Braza, à la fois de Bakarila, au cas où Bakarila, avec ton Nelly la suite de téléphone là. À comment, quand tu es dans le Nyani, Jen Sara, automatiquement né à femme, Nelly la suite téléphone blanc. Pour qu'elle ait de quoi, comment elle est guérie. Téléphone frère, là qu'à beaucoup à message il a 600. Net à tes Alikiama de 600, le téléphone du Massaka message. Akibe kabone wa ibe be pari wa no mole be malila ya ake ako orange mona be bro mo orange mona fara nyanga numero chama ama 5 minutes dafa aye ba kene bo america akara be ndan america ka ba kene bo america ka chika wo gele a message fle téléphone ko garantia ni ko ne sero de bango ako be simo saka mode abe pourcent damo gona ay 250,000 francs ci gabo jeli kiyama ko ne ka sambe lasi atebe bolode ne ma fo lasi ngati bolode lasi ni e ma bi gabo jeli kiyama so ma seke yi ba no ta awe bolode ababu lasi e ba ne bi no de ka sokono ne ma produit ka sokono indem be sigile fele na bebe juma no ara be fele no yire fele no wo yi so fele o e taru ma sere de ni dona dina ki ga sono ko lo selido de yo no ko ro lesi wasoni baye makale wasoni baye tena duru ba ba na laisser passer ba ay ka sa to ka ta ja ba ay ka sa ka ko nyani ni ja ba fade una tulogila ja ba ni tulogila ba la nyona be tulogila lasi mi ma tuloga ba la kamara ko ri basu ko tila masakira mo de ko ri basu tila kamara bana ni maka bana ini so wallahi bi la sisikile ba do ka la sisikile be ko do noro do be la sila jina usona ngana inisu ngana mine ngana inisu nema joro afara ko joro boja we jina de afara ko kamba we jina de afara ko mamina haidara we jina de afara ko masa sulemani we jina de lasi ne kante o jina ngare la sini parce que jina no ala yo yi no ya mo me ni wode sile fili ni ma ko be jina la dro ni la si yi jina ni ma ko be jina la ma tari ka jina ini jina ma tari ka si ini ma ka ya dem bana sigi ka badaro ini jina yo no ka parce que jina o so na ni
le toji ne kamne nana de nana mine nana ibe hina iga karabe duru makaya doni ema mi ya bolo be to do toni kila be tse ka ne buri de mi fla bolo ka kolonge kolosi ibe toni kila ni foki ishiba mali ko ta ni masela sila menino ni dale tirela ni dale tigajina ni ninta ite mbaga banaye ite mbaga bebuye ite mbaga fuye fuka pensa asigile sisa ye kuma sababu abeje abada mande abada majelu musoduli ayemi nga furusa fo sisa ni yere bo furusa de kono sisa a chebe pari jamfa uya jamfa ka da chebe no na tere be ambe do mi ko sisa chebe kasura atlara ka bi kono furusa na fili ya kunye jona sigide sa atu bulo sa atu bulo ya fa ya lege o ya fa atu bulo kati sigi kusubu kono kata ba sa o kata shesa kana fa ka joli ke ala shew to la ba to la sa to la misu to la ala mo misu ko na di ale sigide ma ka ka fa yi fi sabilillah mo almanu mana ko la almanu be di segere mo dugutigo mana ko la dugutigo be di segere jamana tigo be di segere mali doro de parafina la sina ani gabon jelike ni gabon jeli muso de face à face aya bula ka fe titri sans fait tiktok sans fait face à face gabon jeli muso la si camara jenatri la si face à face awa ne sigoro face la okera ne tara pari face à face ko babe ni ala sonama gabon jeli ke na tona la parce que ne furus la gaba sisa ngoni ne fona kera camara la furu muso do ne muso aban kalifa le la sila am la sika do an sogona ngoloje ne muso e problème mo ko sisa ma frère la sika jabi ni la ni de ba te wuli ko boni kila o ya nege ne ni muso sera do kila chama made prévu e fenyi medi ni sera mo ba ni fentable ko doni kila do ayayo doni ko rojo ko ma ale ka doni e munye nya dubi duru ne ni sama ko ka du teren tan ci kamaraw yi ja du ko lo ci la si dina ci la si nda fe aka tele muso la wuli aka tana no na wala ba manyare no wuli ba ko ba ngere ke bo kala ma ala ne ke ko ci ni ni segedi ba bi ko ba ba tan ba nyani ni kam basi mana mana chela bel bena fa muso bena che jali bena jati manen gelu nana ha manen gelu ke manen gelu muso wari ibe bage nyani masakara sibikuru la kamanda abe fangala mande do me kuma be bala faseke de bolo jamu do ko ya che jina kuma Telikola ma, Tina lobola ma, telikola ma, Tina prevu ni kapa jeli kema nena kata. Prevu kera, ni soni lobo, o prevu bama ba. Ja ko suru hali tiya. Ni kamera ufesai, jeli biso, la simila, kana hina la sila. Kamera bana ni mata bana. Kamati kena sabama, kamari nungu rabo. Atigera tlefe, ayi nungu rabo. Kamati kena wulafe, kamari nungu rabo. Lasi, kama barika da maka yayi. Ka kamara. Ne ufasa ngone ngeti ngero yifandani. Kaja de Musa de kumana tuni. Nigo kina na doni be baga fe. Iti jani ka doni be. Kana foji ni bi femare mu ni bo ni ko da don ni ka damo jeliga
Nerefa nasiko kudal mundo de dibulo ala tagodo ibi to ka seven mega wala sanfeka kudal mundo ka jabi ibolo tuni o sababu de bale jinati la sibulu ade jinaw bo ko jabi ibolo no kera ini fama fladuna do jobana Corona sa. Kajade. Allah ni cek kira ni cek kaja kamera ni cek. Nusa kamera ni bara. Jadi musuh. Mereka balik musuh. Kalau jelas aku beri terjual belajar dari sana mereka. Ni be sanu ni be bula kita manyogo ni be wari ni be bula kita manyogo jabate ya apa ima nasiko iga banai dabari ini musugo de kira ni bana ono so de sera chado ma ko ka barake ila o de jera ko barake shubie de bien be itu sumuna abe fi ko nasiko nale sababu yake igusi numanse wallahi ko nale sababu yake ko de boy ko rote meka bi forate ko boy suko ni ko sajate ai ngalon tuti ya nani la sibetani abidjan nani la sibetante senegal balon na fara ko na fo nyira ti so man ngoro mi to buri ra kuma te ko ga Allah ngali fe on fe bi ko be tan parce que ne mo Allah ngali ko tane be ga Allah ngali sikale ta la ko hey mo woni la sika nyoba do ko na dia do de ko wallahi la sika nyoba do ko na dia do de on goro ya ayan kunda dugula ko flan tere fe ya Nasiko kabe dugula koro alimami ka soyi o tagara alimami ka yoro yira an sera an dona sogono an shesi ta kansi alimami bona anya da lasika ako kale nyebe ni china ko noro do ni china kani ala kira da noro de poli ko ade nyekoro jelam so ri gansa ya lasika le ni tagalawa anya mobili de fo bada ya soro ta do ko ni tinati lasi amorai andara dugutigi fene ka so abo dugutigi ma ako ngena aw ka karchela mo ma wole mo ma foye alma mo wole sikamara ni ne ka kuna jado ne ne nyogo ndo akira ne ka kuna jado sano kasi la sisigili ma ga dai na ya ansigilene una na shule bo kata ne no kata ni shule ka bo la sisigile nyaji de bola no aye ba gorba bo alimami wele ako aina una na wajuru sigin nunda mala shira ka folike ko ko wajuru na sigin la si ko biar ta ka di ba gorba bo ma ya ko fle na fara ko jinati ya maliyan ya ke kafiriya wallahi ma seya selwati titemela sika kaja de jinati ya ni kafiriyati kile wajina ko be alqur'ane ko na suratul jin ne hakilo be qur'ane ko no kaja de ina nambo dibila de ne kuma na wallahi am to dibila ne ka numero mena ke jota sababu ye jinati ke da sere de jini ma ke jini ma numero de ma fne ma numero de ma jetki man soro de be wote suno ma gone kuma yeso ne boran fa ko rete ka soro ga do bon tisi ko ila la si ni ta ni ya santa ali sabadi ne la sika so he do fini ma te se komuni ma te se jiya ma te se ka du keren jani ra ta da do kakla ka moto taka dene ma do di woni ma ko la ni moto sori o ile bi baloti ne ba funi ye baloti kaja de nene mi barika dan ta do mi ko mi barika dan ta haya kuma kaja de na
fodo wallahi ni ya fodo la ni ne se ka ni fo la simma ba ko non se ka ke kada kam sogoro ba fo kajadi burama kamara modi farima kamara modi burama kamara ode kaja fay ni sogoro ba iPhone yi jona ka ɲɛ nin ye 13 Pro Max de ye lasi ye bɛrɛ ma 100 a filɛ sinde naani ka saba don walidenw da ka kelen don ɲinatigi lasi da ni hinɛna walidenw na walahi ala t'i ta to dɔn ni lasi kɛra ne fɛ k'a ba ma kɛ ne fɛ an ka jɛ ti laban ne lasi kɛra ne fɛ k'a musow ma kɛ ne fɛ an ka jɛ ti laban n'a kɛra ne fɛ k'a denw ma kɛ ne fɛ ne bɛ barika da kamarala bɛɛ ye walahi lasi ne ka dɔn nin a tɛ n fa dɔn a tɛ n ba dɔn mais an bɛ don min na i ko bi nin quartier in kɔnɔ yan jeune tɛ yan k'i t'i jɛbɔ ne lamini fɛ a tɛ yan Jensen, ambil minggu wajib naik kat sini naik. Paski, niki bila si foili si kafo kat ni kafo aje pam. Wallahi, nama bila si foili si musik lem flena nago ma fo sang. Aba fo kunga kan galu jala. Me dobe ka kau ira jina bi. Anga kafe. Saja